Niger sɔrɔdasi jɛkulu kura y'a jira jumadon ko a bɛ sɔrɔdasi bɛnkanw tiɲɛ ni Faransi ye. A baara ban Niger ka lasigiden ye Faransi, Amérique, Togo a n'a sigiɲɔgɔn Nigeria o min bɛ ka marabolow ka cɛsiri ɲɛminɛ kumaɲɔgɔnya kan. Niger farafinna tilebiyanfan marabolo kulu n'o CEDEAO ye tun kan k'a latigɛ jumadon ko dɔ bɛ se ka kɛ walasa ka Niger ka fanga tiɲɛni wuli. A bɛ ko cɛsiri baara dɔ ma ɲɛ. Amérique lakana ministriso y'a jira alamisa ko foyi ma falen Amérique sɔrɔdasi fanga jɔyɔrɔ la Niger jamana kan. Amérique sɔrɔdasiw bɛ to yɔrɔ jan dɔ la min bɛ jatigɛ wale kɛlɛyɔrɔ la farafinna tilebiyanfan jamana min n'a bɛ wele ko diɲɛ jatigɛ waleyɔrɔ. Libi mɔgɔ 100 caman bɔra farafinna ka don o don bɛɛ Libi jamana. Tunisie jamana ɲɛmɔgɔ ye jamanadenw gɛnni daminɛ kalo la ka kɛ ni dunuya kɛlɛyatɔ ni adamadenya jɛkulu ka bɔ ye. Zimbabwe jamanatigi ye kuran sɛnɛyɔrɔ dɔ ni chinois dɛmɛ la koromokari alamisadon.